kalo tile 28 san 2024 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma ladɔnya k'a fɔ ni Ala ye sibiri nata yirana uti kalo tile 31 san 2024 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kolonɛla Asimi Goita ale kan ka a kunda sini ale ye jamana kɔnɔna kan ka taa bɔna o yɛrɛ kɔni kɛ sini ale ye jamana ɲɛmɔgɔ la a yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni bɛ ka taa bɔna in kɛ kun min kama o de baara ɲɔgɔn mɛ an ka ba Maliba ale ni sini ni ɲɔgɔn cɛ o tɔ bɛ se ka sinsin cogoya min na. Bakari Togola ni ale yɛrɛ kɔni kun ye an ka sɛnɛkɛ jugulu maaw ka ɲɛmaaba ni a bɛ fanga tigilamɔgɔw ka bolo kan a bɛ wagati damadɔ bɔ a yirala k'a fɔ tarata don ale yɛrɛ kɔni ka kiiri papiye o yɛrɛ kɔni sɛbɛncɛla k'a yira k'a fɔ ko a kɔni kan ka san 5 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni kaso kɛ ko o yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ k'a kan ka miliyɔn 10 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ fɛnɛ sara jamana ye. An bɛ taa Kaɲɛ Dini kabi san 2023 kɔnɔna na an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ a yɛrɛ kun tala bɔna kɛ Kaɲɛ Dini kaw olu fɛ yen walasa fɛn min yɛrɛ kɔni u ka laisser public ale yɛrɛ kɔni ko ɲɛnabɔlen ani u ka siraba dilanni a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Kaɲɛ Dini ale yɛrɛ kɔni laisser public filanan o yɛrɛ kɔni sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni u ka sirabaw ye ko o inauguration o yɛrɛ kɔni kɛla nin dɔgɔkun kɔnɔna na Kaɲɛ Dini ani a marabolo ma u yɛrɛ kɔni foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma a ka wuli ka jɔ la. Alisa an bɛ to k'a ye ale kunnafoniyaw kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni u ka stade min ni ale bɛ wele ko Makɔrɔ Sisoko a yirala k'a fɔ o yɛrɛ fɛnɛ dayɛlɛla tɛnɛn don min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn caman kura wɛrɛ o yɛrɛ kɔni kɛla ni stade belebeleba in kɔnɔna na. Ka sanga ni kalanko kunnafoniyaw kɔnɔna ye alisa an bɛ to k'a ye ka olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la tɛnɛn don uti kalo tile 26 san 2024 kɔnɔna na ko fɛn min yɛrɛ kɔni agropastoral maaw ye olu yɛrɛ kɔni u ka ɲɔgɔn dan o daminɛ k'a ye ale marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kalanso mɛn yen nɔ ni ale bɛ wele ko dugukolo kunare a yirala k'a fɔ ɲinɛta o yɛrɛ kɔnɔna ko candidat ma 82 ɲɔgɔn kɔ de b'u bolo ko ma 80 olu yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ni BT1 ko maa 2 olu kɔni bɛ ka kɛ ni BTD ye an bɛ Ala deli Ala ka ɲɔgɔn dan in ka ɲuman tɛmɛ ka a résultat ka a ja u bɛɛ lajɛlen na. An bɛ taa Masinakaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ Masina ale marabolo ma olu yɛrɛ kɔni bɛ ka u kan bɔ ka wele ka o bila fanga tigilamɔgɔw ma a yirala k'a fɔ a bɛ dɔgɔkun damadɔ o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni banbagaci jɛkulu dɔw ye ko olu yɛrɛ kɔni kɛlen don ka Masina ale yɛrɛ kɔni lamini kosɛbɛ u kɔni bɛ ka wele o bila fanga tigilamɔgɔw ma walasa u bɛ se ka bɔ nin bingani wale in kɔnɔna na. An bɛ taa Bajankarakaw olu fɛ yen nɔ uti kalo tile 26 san 2024 kɔnɔna na kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɔla ka dɛmɛba dɔ o yɛrɛ kɔni sɔrɔ dɛmɛ min ni o yɛrɛ kɔni bɔla Croix Rouge ani Croissant Rouge olu yɛrɛ kɔni yɔrɔ kosɛbɛ dɛmɛ yɛrɛ kɔni dɔ la Bajankara ale marabolo ma o de bɛ wele ko Jigi Bonbon a yirala k'a fɔ dɛmɛ yɛrɛ kɔni dɔ la maa minnu yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ o de u ka CCRF jɛkulu ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni u ka ASACO maaw ye olu yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛnɛ kan u ye foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin nin jɛkulu ninnu yɔrɔ u ka dɛmɛ donna u ma. Alisa an bɛ to an ka fanga tigilamɔgɔ olu ka kunnafoniya kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Danemark ye ko ale yɛrɛ kɔni kunnafoniya dɔ o yɛrɛ kɔni jɛnsɛ ko a yɛrɛ kɔni bɛna a ka ambassade min ni o yɛrɛ kɔni bɛ an ka ba Maliba ale kɔnɔna na ani a ka ambassade min ni o bɛ Burkina Faso ko u yɛrɛ kɔni bɛna olu datugu. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso sibiri tɛmɛnen uti kalo tile 24 san 2024 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ bingani walekɛla dɔw olu yɛrɛ kɔni dala bingani wale ta ka Burkina ale marabolo sɛgɛrɛ marabolo min ni ale bɛ wele ko Barsalgo a yirala k'a fɔ bingani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa caman o yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na ka tila ka maa caman o jogi o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni Niger jamana ɲɛmɔgɔ Général Abdramane Tchani ale bɔla ka foli bila ale bɔla ka dusuma kasi
se foli bila kɛ ka ɲɛsi Burkina ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ ma kapitɛni Ibrahim Traoré ka sababuya kɛ bingani wale min ni o kɛla olu fɛ yen nɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ tarata don Iran ale yɛrɛ fɛnɛ jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fɛnɛ tilala ka kunnafoniya o yɛrɛ kɔni bila. A y'a yira k'a fɔ bingani wale min ni o yɛrɛ kɔni kɛla Burkina ale marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Barsaligo ko a yɛrɛ kɔni ma jɛn n'o ye kosɛbɛ ko a ye bingani wale in k'a kɔndamine. O fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ a tilala k'a ka dusuma kasaya kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni ci kosɛbɛ kapitɛni Ibrahim Traoré ma ka foli bila ani tasiri bila kɛ ka ɲɛsi o ma bingani wale min ni o yɛrɛ kɔni kɛla u fɛ yen nɔ. An bɛ Ala deli minnu bɔnɛna u ni na Ala ka bada nɛɛma k'o di u bɛɛ lajɛlen ma minnu yɛrɛ fɛnɛ joginna Ala ka nɔgɔya kɛ olu bɛɛ lajɛlen ye. Ni ne kun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya na.